premier site web qui vous fera découvrir de nouveaux clips, musique et prêches, émissions et actualités musulmanes en exclusivité. Abonnez-vous dès maintenant à nos différentes chaînes de Zigri Plus et retrouvez le meilleur de l'actualité. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal katim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Alhamdulillah. Ambado ambe ofo malikono ani malikoka ninye anduntoye anga emission kono no eseko ni dongo ale walanda die bi ambe alafo ankundale mbe alaka kalo baka no esun kaloe ni sungalo fo adoni ngirin kacha musaka bo wati do tutiguka kere ni ala ambala kamunumbi ni tabaga tula deumbugulo denshi fana tise ka ereka foyi ola anyi akanu sungalo kalo kele nasongo soro yoro kaseko o gindo di al-Islame bela jerelema ni mi sera ka ke sungolo bi don fo ka ba ala barkala eta fo ko ne ka saba ka to libi nyu de fo doni ni ya be ika ka doni bari na ko ika ka doni baya subu ka cha doye dɔgɔtɔrɔ o ye dɔnniba ye i mana bana ni taara ale fɛ yen ala ta ye nin ye mɛ a b'a se kɛ i b'i yɛrɛ sɔrɔ fɛn wɛrɛ mana na n'a fɔ ɲɛjugu dabalijugu tiɲɛnikɛlaw olu fana mana mɔgɔ minnu kɔrɔtɛ dɔgɔtɔrɔw fana ka appareil ka dɔnniya tɛ se o ma appareil wɛrɛ de fana bɛ yen n'o ye jijukɔrɔ appareil o de fana b'o jijukɔrɔ ko ye ka se k'o naturaliser k'o bɔ yen nin bɛɛ ye dɔɔni tɛmɛsiraw ye ala fɛ o kuma e maa min ka sunkalo n'a jɔyɔrɔ b'i la hali e min ta jɔyɔrɔ t'i la dɔ fara dɔ kan o ye jidi ye i bɛna mun kɛ kalo yɛrɛ tile fɔlɔ n'o ye farafin kalo tile fɔlɔ ye i b'i jija ka di ɲini ka nɔnɔ kɛnɛ litiri kilancɛ ɲɔgɔnna ɲini ka bila i kɛrɛfɛ turabuden dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko masa sulemana i bɛna sulemana ci ni di ye walan kan siɲɛ 30 sulemana ye jumɛn ale ye kelen fila kele i b'o siɲɛ 30 de ci walan kan n'i ye nin siɲɛ 30 ci walan kan i bɛ nin hami fɔ a kan ka sɔrɔ k'a ko ni nɔnɔ kɛnɛ ye ka tila k'i hami fɔ a kan n'i ka kalo musaka sɔrɔli ye n'i ka nasɔngɔ sɔrɔli ye a ka ca Ala subhanahu wa ta'ala fɛ n'i ye nin kɛ i kelen b'a bɛɛ min n'i ye nin min kalo kɔnɔ kalo nasɔngɔ kalo kelen nasɔngɔ dafalen a ɲuman i b'o sɔrɔ ala b'a d'i ma ni minnu y'a kɛ ala ka barika don a la minnu fana bɛ yen n'ala y'u lajarabi ni bana ye sun ka d'u ye mɛ bana kelen do k'u degun gindo dɔ tun bɛ an ka maakɔrɔw bolo
u b'a gindo baara kɛ situlu de la situlu kelen kelen dalu don kɔnɔnabana mana kɛ togo o togo ye n'a baara kɛra situlu in na k'a di i ma n'a sɔrɔla a bɛ état dɔ la a bɛ bɔ o la maa dama min furakɛla n'a ye an fɛ o togo la hakɛ si taara min ta ye dabali ye n'a b'i kɔnɔ min ta ye kɛnkɔnɔ ye n'a kɛlen b'i kɔnɔ min ta ye kɔnɔna bana yɛrɛ nɔniyaw ye a ye banaw furakɛ an bolo kabakow do dɛ o tuma na a labɛn fana b'an bolo ni min mago jɔra ale kɛra yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ ala ta kɔfɛ ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye kalo ye ala k'a don hɛrɛ la k'a fure hɛrɛ la ala k'a minɛ k'o dilan kɔnɔ bato minnu bɛna kɛ ala k'u minɛ rasulu yɛrɛ bonya kama sɔlu ala rasul